ko tɛmɛnen ni ye suratul fatiha lajɛ o b'a fɔ a ma ko alwafiyatu o ye a tɔgɔ 7 ye alwafiyatu munna li'annaha jumiyat ma bayna allahi wa ma lil abd min bɛ ala n'a ka jɔn cɛ fatiha yɛrɛ kafo m'o de kan iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu n bɛ e de bato n bɛ dɛmɛ ɲini e de fɛ o kuma bi jɔn ni ala de cɛ o de a bɛ fɔ a ma o la ko alwafiyatu ni ye a lajɛ tuguni a tɔgɔ 8 na a bɛ fɔ ma ko alkenzu kenzu ni ko i b'a tafsiru kɛ a bɛ kɔrɔ damadɔ d'a ma nka bɛɛ curo bɛ min ka kɔni o kɔni ye nafolo ye kɛsu kenzu de kɛsu ye fɛn kan ka mara min kɔnɔ seli bɛɛ lajɛlen bɛ mara fatiha kɛsu de kɔnɔ sabula ni fatiha jɛna ka ban seli tɔw ti ɲɛ sɔrɔ bilen o ye belebele ye ayiwa adamadenya fana bɛɛ lajɛlen bɛ taa mara kɛsu min fana kɔnɔ o kɛsu lɛsuli ye fatiha ye togo di adamaden kɔnɔbara n'i ye kɔnɔbara ta k'a lajɛ balo bɛ taa mara fɛn min kɔnɔ muso bɛ taa mara den bɛ mara fɛn min na a bɛ fɔ ma ko arahim o arahimu bɔra arahamani arahimu o arahamu de la o bɛɛ ye hinɛ de ye o de la usaz n'i ye fajiri seli k'a ban dutigi mago bɛ garijɛgɛ de la denbaya kana kɔkɔ e yɛrɛ kana dɛsɛ i bɛ fɛn kelen min ta o la o ye suratul fatiha ye hali ni m'a bɛɛ ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fajiri salamu bilalen kɔfɛ nin wurudi siɲɛ 313 ala n bɛ dɛmɛ ɲini e de fɛ ala n bɛ e de bato n bɛ dɛmɛ ɲini e de fɛ o ɲini ala fɛ ala b'a fɔ jɔnw ni e sera k'a fɔ i bɛ ne de bato o diyara ne ye ne ko i bɛ dɛmɛ ɲini ne de fɛ ni ala fana sɔnna wa ne b'i sɔn usazi k'i to nin kan fo ka dugukolo meleke i ti juru ta 313 o ye kiraw da de ye ni wurudili fɔra i ye ko nin bɛ kɛ 313 i b'a dɔn kira ye kira 313 kira 13 ye a bɛ komi ni ko konate ma konate a kɛ adama kama i ka sɔn ne banna konate a kɛ dirisa kama i ka sɔn ne banna konate a kɛ musa baba sila kama o yɔrɔ la min bɛ e ni ne cɛ kanu na ani ala ko la o kama e tin kama ne bi sɔn ne kɔni tɛ se ka ban bɛɛ bolo e tɔgɔ fɔlen kɔfɛ ko n bi ban bon o la kira minnu bɛ yen ni ala y'olu tɔgɔ di n'o ye kira 13 ye ni ye wurudili kɛ 313 la a bɛ komi i b'a fɔ la ala kira isa kama nin ko in nɔgɔya ala musa kama nin nɔgɔya ala yahaya kama nin nɔgɔya ala idrisa kama nin nɔgɔya ala shuaibu kama nin nɔgɔya ala muhamadu yɛrɛ kama nin nɔgɔya a mana kɛ cogo cogo kama dɔ la ala bi sɔn i b'a wurudi o la siɲɛ 313 o kɔfɛ tuguni adamaden pour que ka fɛn faamu f'i ka kodɔn et puis f'i ka faamuya dɔn o faamuya kodɔn ani o dɔnniya o bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ suratul fatiha de la ne b'a fɛ ka k'a caman mɛn ne b'a fɛ ni kuma kɛra dɔrɔn ka sin k'a faamu suratul fatiha a sɛbɛ araba fajiri dafɛ kana to dimɔgɔ ka da la dɛ n'i y'a sɛbɛ araba fajiri dafɛ o la i mago bɛ kan caman de la misi nɛɛ ni saga nɛɛ ni ba nɛɛ i b'o fara ɲɔgɔn kan mɛ ni dimɔgɔ dara la a bi tiɲɛ o kumana i b'a kɛ fajiri cɛ fulukɛ moloka fɛ k'a sɛbɛ ka ban siɲɛ 7 ka sɔrɔ k'a nasi ni misi nɛɛ ni saga nɛɛ ni ba nɛɛ in tobi ɲɔgɔn fɛ k'a dun n'i b'a dun i b'a dun sufɛla fɛ usazi diɲɛ na kan o kan bɛ yen ne ni min kɔni zikira tile 7 kɔni kɔnɔ e b'i don fa n'i bɔ fa dɔw kan na o ye fatiha de ye o kumana kɛnzu de don